gouvernement kan ka réseau de supprimer ka internet tigɛ Mali la pendant un mois. U bɛ tila terroriste la sisan, u ka connexion inter, u ka connexion tigɛ pendant un mois. E b'o kɛra an na balo la anw. Mais balo jumɛn? Kana balo kuma fɔ yan sa. E mais kana de bi balo kuma fɔ yan sa. Mali autorité ka décision di ka internet couper Mali la un mois, u bɛ tila terroriste la sisan sisan sisan. N'u taara, u b'a rétablir. Un mois, u k'o di. Nin ko in tɛ dɔwɛrɛ ye o. Mais hali u bɛ Starlink min kɛ, n k'u bɛ Starlink kɛ ni connexion de ye. Awɔ, Starlink min bɛ dayɛlɛ. U bɛ drone minnu ta, ka drone minnu ta ka baara kɛ, u b'a kɛ ni connexion de ye. Yala k'aw jɔ k'a fɔ ko u bɛ baara kɛ ni puce ni fɛnw de ye. Hey, Mali ka nin kɛ, a yɛrɛ ka tila ka réseau nationaliser, foyi tɛ o de bɔ. I ka télécommunication, i yɛrɛ b'a nationaliser. Jamana fɛn fɛn terrorisme kɛlɛ gagné, a bɛɛ ka réseau yɛrɛ ta ye. Waridusu sera kɔ tigɛ ni maa minnu bɛ yan, u bɛ n'u yɛrɛ de, n ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ, mais u bɛ baara kɛ n'u yɛrɛ de. Jamana ka réseau nationaliser k'a k'a yɛrɛ ta ye. Action minnu bɛ yen, a k'a minɛ, a yɛrɛ k'a nationaliser. Ni citerne bɛ don, u ka déplacer, u ka citerne kan. Déplacé. Déplacé caman ye terroriste ninnu muso n'u denw. Eh. Ɛ na n ko an salen de don, parce que olu Olu b'anw fɛ yan Bamakɔ yan. Olu b'u muso n'u denw, n'o bɛ fan bɛɛ. U k'a kɛ dɔrɔn, à chaque citerne, u ka déplacé dɔw d'a kan, u t'a attaquer, u t'a attaquer. Ni ye tiɲɛ de bu. U ka déplacé dɔ d'a kan, u k'a kɛ. Non, i b'a dɔn, nin ko in ni sariya tɛ taa koyi. Nin ko in ni nin ye fatɔya ko de ye. Ninnu bɛ fatɔ mesure mun ta, a y'o ɲɔgɔnna ta u nɔfɛ. Parce que i bɛ tugu kutu ka olu tigɛ ko déplacé. Aw. Non, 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 non. Nafolo sɔrɔ cogo jumɛn? Mais n bɛ min f'i ɲɛna, o mɔgɔ, mais hali u ye sangata kelen min kɛ, n k'u tila ka taa centre 2 la, u taara mun na ye? U bɔra commissariat kɔnɔ ka bɔ légion na ka taa centre 2 la, u taara mun na ye? N ko déplacé de bɛ yen. Munna, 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 munna bi bi in na, an ka autorité décision ta ko ka déplacé bɔ k'u mabɔ camp ni fɛnw na? École de la gendarmerie attaquera cogo di? On a les informations. Donc u k'a kɛ, chaque véhicule n'a bɛ don, u ka déplacé da kan, u kana n'a bɛ attaquer. N'i yɛrɛ somɔgɔw b'a kan. N'i yɛrɛ somɔgɔw b'a la, u k'a fɛn kɛ. Ne bɛ nin f'i ye, Ala ye fanga de da an ma bi, walahi. Wa foyi tɛ yen ni nin transition ma min gɛlɛya foyi mana kama min kunbɛn. Ko dara mɔgɔw bɔra fanga la, min dara olu kan, a tɛ, a ma da nin transition kan. Mais min dara nin transition kan, ni Ala yɛrɛ tɛ sa sɔrɔ transition ko in banna. Walahi. Foyi tɛ mɔgɔ min da fanga in kan. Fɛn bɛɛ. N'a ye Asimi jaabi, a bɛ Mali bila k'a yɛrɛ ɲini, nka a t'a kɛ mun na? A labɛnnen don saya kama. Asimi b'a fɔ a ye don min na k'an ka an cɛsiri ko gɛlɛya bɛ ko la, mɔgɔw bolo ko gɛlɛya in ye bɔnbɔnni de ye, mais gɛlɛya yɛrɛ bɛ ka nalen o. A bɛ ko k'an bɛ dɔ wɛrɛ, k'an bɛ dɔ wɛrɛ dɛ, k'a ka ca. Asimi ko gɛlɛya bɛ ka nalen o. Wa an b'a kɔ bi, an b'a kɔ sini, wa gɛlɛya an b'a kun, an labɛnnen don a kama. Inshallah. Bi maliyɛn bɛɛ labɛnnen don k'a kama. Wa an bɛ min ɲini a fɛ, an bɛ ne bɛ maliyɛn bɛɛ la rassurer quelque temps seulement, ni a b'i kunna ko saba kunkolo bɛ tigɛ, ala tɛmɛ ni ni fanga in bi. Hali ni armée yɛrɛ yali bi min, n'i y'a ye k'a fɔ ko Bina, parce que Yali de tununa o. N'i y'a fɔ ko Bina, Amadu Kufa de tununa o. Amadu Kufa ni Yali bɛ min, olu ma jugu ni Bina siɲɛ 100 yan. Olu yɛrɛ tun bɛ kuma filakan na. Olu ma jugu ni Bina siɲɛ 100 wa, mais olu bɛ min bi? O tununa. Donc a ye da ni fanga in na. Bilayi, ko tɛ nin fanga in ɲɛ gan k'Ala balolen to, parce que Ala duwawu b'a kɔ, maakɔrɔbaw ka duwawu b'a kɔ. Bilayi, sufɛ duwawu bɛ nin fanga in kɔ. Wa k'aw sigi a ka la nin armée, fo n'a sɔrɔ sɔrɔsiw tɛ tile kungo kɔnɔ, sɔrɔsiw tɛ su de kɔnɔ, tile su ni tile kungo kɔnɔ ka su ɲɛna ka maliyɛndenw sago kɛ, fo n'a sɔrɔ denmisɛnninw de tɛ ka sa walasa maliyɛndenw ka balo, ka maliyɛndenw ka carburant sɔrɔ, maliyɛndenw ka lafiya sɔrɔ. N'o sɔrɔsiw b'a la k'u nin di, Ala b'u se fɛn bɛɛ la. Bɛɛ k'o bila i kunna. Bilahi talahi, Ala bɛ nin sɔrɔsi ninnu bɛ nin ko ban. Ala tɛ gɛlɛya, an bɛ taa nin so dɔn. Gɛlɛya tɛ ban diɲɛ kɔnɔ. Ala ye fanga ni gɛlɛya de da, fanga bɛɛ n'a gɛlɛya don. Wa nin bɛ ban, gɛlɛya wɛrɛ bɛ na, o b'o fana ban, fo Mali bɛ taa sumaya. A y'aw sigi a k'a lajɛ, wagati ko dɔrɔn de don. Drone ma orienté sisan ka taa, drone caman ma orienté, drone ka budeli kɛ bi yan. O kɔrɔ ko kɛlɛ yɛlɛmara, o kɛlɛ sens yɛlɛmara, kɛlɛ kɛra drone ko kɛlɛ de ye. Sanfɛ kɛlɛ sisan kɔni. Ee, tubabubilen su filɛ nin ye, Facebook sɔn ka censurer, sɔrɔ tubabubilen su bɛ yan. U ye min gosi k'a da, n ko bila de don direct, moto ye min nɔni. U bɛ taa ni manamana mɔgɔw de lajɔ ni marifa ye dɛ, ka kɛ i n'a fɔ olu de ka taa, olu b'a attaquer dɛ. C'est des commandos terroristes qui sont là, olu de bɛ attaquer. Tubabubilen su filɛ, dugu min bɛ ko Majamu, Jɛnɛ mara la, mais n k'u ye obus de ta ka dugu boli, obus ye. Ka dugu kunturu boli obus ye. Ka obus fili dugu kan. Donsow ni Mali sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn kan répliquer. U ye min fɛn de, plus de 50 moto, hali mɔgɔ kelen ma bɔ a la. Drone ye frappe min kɛ, a kɛra bi, a su filɛ page Facebook, WhatsApp kɔnɔ bi, yala yala la. Cɛ, n bɛ min ɲɛf'i ye. An ka da armée la. Ee, Damasena kaburusow ɲɛna fitinin de bilayi. Nin ka dɔgɔ, ninnu ka dɔgɔ nin armée in kɔnɔ. U ka taa Amadu Kufa ɲininka, u ka taa fɛn Intalakaw ɲininka, u ka taa Alikabasi ɲininka. Algérie, u ka Algériens ɲininka nin armée in na ko min don, ni ko yɛlɛmana, i bɛ yɛlɛma a nɔfɛ. Kosɛbɛ. Donc maa si kana taa da ni mɔgɔ min na, a ye da aw ka fanga la. N y'o de fɔ kuma la ka bɔ kuma.